Bitene octobre kalo tile 20 ani kelen san 2024 an minnu sɔgɔlen don Mali kunnafoni nation ani kile an ka folibaw bɛɛ lajɛlen aw bisimila Mali kunnafoni kɛnɛ kan bamanankan kunnafoni kɔnɔna na. Kunnafoni daminɛna bitene octobre kalo tile 20 ani kelen san 2024 kɔnɔna na ka sanga ni an ka fanga tigilamɔgɔw ka kunnafoniya kɔnɔna ye kabi dɔgɔkun tɛmɛnen fɛn min yɛrɛ kɔni an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye ani a ka marabolo maa damadɔ a yirala k'a fɔ olu ka jala o yɛrɛ kɔni yɛlɛma dolow la kunnafoniya olu yɛrɛ kɔni bɔla ka yira ko bi kuluba palais ale kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka salle banquet ale la nɛgɛ kaɲɛ 15 waati ko u bɛna ɲɔgɔn dalajɛ o yɛrɛ kɔni kɛ ɲɔgɔn dalajɛ min ni a yirala k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni ka jaladi u yɛrɛ kɔni bɛna boloda ko o yɛrɛ tɛmɛnen kɔfɛ ko u yɛrɛ kɔni bɛna tila ka cocktail dɔ ko o yɛrɛ kɔni boloda ɲɔgɔn dalajɛ in ale kɔnɔna na. Ameta ja ale yɛrɛ kɔni marabolo bɛ nɔ ni a bɛ wele ko Jalasago ni kilomɛtiri 3 bɛ ani ja ani ɲɔgɔn cɛ a yirala k'a fɔ binganni wale tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni bɔla ka binganni wale ta ka ni marabolo kofɔta in sɛgɛrɛ min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to a yirala k'a fɔ o ye ninnu yɛrɛ kɔni ka dugu kilan bɛɛ halaki an bɛ Ala deli halisa Ala ka jamana in basigi ka an kisi a gɛrɛgɛrɛw ma. Sibirido octobre kalo tile 19 san 2024 kɔnɔna na minisiri min ale ka baara bɛnnen don siraba ko kunkanko ma a yirala k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni bɔla ka i kunda kita ale kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka marabolo min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Kasaru kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ ko a yɛrɛ kɔni tala a ɲɛda ni dugu in kan ka sababuya kɛ samiyaji ko o yɛrɛ kɔni tala ni olu yɛrɛ kɔni ka terɛnboli sira o caman ye ani fɛn min yɛrɛ kɔni u ka so ye ko olu caman binna ani ji donna maa minnu kan a bɔla ka taa ɲɛda ni ma ko fɔta ninnu kan a yira k'a fɔ ko u ye baara kura dɔw k'olu yɛrɛ sigi sen kan walasa u bɛ se ka terrain gari o dilan cogoya min na taga ni ka sigi u bɛ se ka nɔgɔya ninnu ka marabolo kɔnɔna na o tɛmɛnen kɔfɛ yɔrɔ minnu fana binna u y'a yira k'a fɔ ko u bɛna wuli ka jɔ kɛ k'olu yɛrɛ kɔni jɔ ka tila ka sira wɛrɛw dilan walasa ni maa ninnu u bɛ se ka lafiya o yɛrɛ kɔni sɔrɔ u ka taga ni ka segin kɔnɔna na maa minnu fana ni Ala lajarabiw sɔrɔ ni ji ni o dolo kan u y'a yira k'a fɔ ko u bɛna dɛmɛ don olu ma ko fɔta ninnu ma kosɛbɛ. An bɛ taa Gawo a yirala k'a fɔ Gawo ale yɛrɛ kɔni tajiso dɔ bɛ yen nɔ min yɛrɛ kɔni ni tasuma o balila ka mɛnɛ a la u ka marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka marabolo min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Alijanaba an bɛ Ala deli Ala ka an kisi a kɔlɔlɔw tɔɔrɔ ma. An bɛ taa Segu ale marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka yɔrɔ min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Samango ni a bɛ maraka ni ale commune fɛ Segu ale yɛrɛ kɔni ba kɔfɛ yan fan fɛ kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye dugabugu ye ale ni dugumisɛnnin caman ko kɔnɔ o yɛrɛ kɔni donnen no olu fɛ yen nɔ i n'a fɔ sankisɛ o y'a yira k'a fɔ kɔnɔ in yɛrɛ kɔni u yɛrɛ kɔni bɛ u ka balofɛn bɛɛ o yɛrɛ kɔni cɛ fɛn min yɛrɛ kɔni u ka malo ye ale ni u ka ɲɔ ko kɔnɔ in yɛrɛ kɔni bɛ ka don olu bɛɛ la ko k'u bɛɛ halaki o y'a yira k'a fɔ ko san tɛmɛnen ko o yɛrɛ kɔni samiya tɛmɛnen ko u to u yɛrɛ kɔni ka ɲɔ baara olu la ko kɔnɔ ninnu yɛrɛ kɔni nana don u la k'u ka balofɛnw ko olu yɛrɛ kɔni bɛɛ halaki min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u ma taga fɛn ani nafa foyi sɔrɔ a la ɲinɛta u y'a yira k'a fɔ kɔnɔ in yɛrɛ kɔni nalen don i n'a fɔ sankisɛ tuguni ko u yɛrɛ kɔni b'a la ka nin tiɲɛni wale in kɛ u yɛrɛ kɔni b'a la ka wele ko o bila fanga tigilamɔgɔ ma walasa u bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ ka nin kɔnɔ ninnu lataga cogoya min na u bɛ se k'u ka balofɛnw olu sɔrɔ nimisi wasa ale kɔnɔna na. An bɛ taa Tomiyakaw olu fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ siraba kasara cɛjugu dɔ yɛrɛ kɔni kɛla olu ka marabolo kɔnɔna na Sibirido octobre kalo tile 19 san 2024 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ siraba kasara in o yɛrɛ kɔni senfɛ maa 5 ɲɔgɔn kɔ o yɛrɛ kɔni bɔnɛna ani maa caman ko o yɛrɛ kɔni joginna Tomiya ale marabolo kɔnɔna na minnu bɔnɛna u ni na an bɛ Ala deli badane ma Ala k'u di u ni alisilamɛ su bɛɛ lajɛlen ma minnu yɛrɛ fana jogila an bɛ Ala deli Ala ka nɔgɔya k'u ye. Ka sanga ni kalan wuli ale kunnafoniyaw kɔnɔna a yirala k'a fɔ école wuli ale yɛrɛ kɔni kan ka kɛ ni Ala ye novembre kalo tile 4 san 2024 kɔnɔna yirana o hukumu de kɔnɔna na a yirala k'a fɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sano Bamakɔ ale kɔnɔna ale ni a kɔkana na ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye kalanso caman ye ko halisa ko olu occupelen don ji donnen don maa minnu kan olu la.
Colonel Asan Bajalo Touré ni ale ministre ni aka bara o beneno kɛnɛya ko ale kunkan ko ma a yirala k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni yala o yɛrɛ kɔni caman kɛ an ka octobre rose ale kɔnɔna na yala min ni a yirala k'a fɔ ko a yɛrɛ kɔni tɛmɛna Segu bila fɛ ka taa Masina Mopti ale ni sofarakaw fɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la octobre kalo tile 18 a yirala k'a fɔ ko a yɛrɛ kɔni bɔla ka a kunda joyila o yɛrɛ kɔni kan ka taa ɲɛda sanji a yɛrɛ kɔni ye cɛnni kɛ maa minnu bara kan a yirala k'a fɔ ko a yɛrɛ kɔni taara dɛmɛ min don ko dɛmɛ yɛrɛ kɔni fanga bɛ taa $400 ani $60 ani $80 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn ko la dɛmɛ min yɛrɛ ni a kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko malo ale yɛrɛ kɔni tɔni 30 o yɛrɛ kɔni sɔrɔla kɔnɔna na ani tulu carton ale 20 ani fɛn min yɛrɛ kɔni ye sange ko o yɛrɛ kɔni 100 ɲɔgɔn kɔ ko o yɛrɛ kɔni sɔrɔla kɔnɔna na ale ni a ɲɔgɔnna caman fɛn min yɛrɛ kɔni ye ni marabolo maa ninnu u bɔla ka foli bila ani tasibila kɛ ka ɲɛsin ninnu ma u ka wuli ka jɔw la. Salon international de l'artisanat de Ouagadougou a yirala k'a fɔ ɲinɛ a bɛ bɛn ale ta ko 17 ma min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni a yirala k'a fɔ an ka bolola baarakɛla maa 100 ɲɔgɔn kɔ ko o yɛrɛ kɔni makɔnɔnen nin kɛnɛ ko fɔta in kan. Société canadienne Bédégol Mini ale yɛrɛ kɔni bɛ fekolakaw fɛ yen u ka baara bɛnnen don sanu ale labarali ma a yirala k'a fɔ o yɛrɛ kɔni baarakɛla ko olu yɛrɛ kɔni bɛna taa tile damadɔ grève la grève min ni a kan ka daminɛ octobre kalo tile 27 san 2024 kɔnɔna na wa yira k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni bɛ ka grève in kɛ kun min kama ka sababuya kɛ u yɛrɛ kɔni kun ye laɲini dɔ o yɛrɛ kɔni kɛ kabi octobre kalo tile 12 wa yira k'a fɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ laɲini ma sabati wa yira k'a fɔ u ka laɲini o yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ kun caman kama o de fɛn min n'a fɔ u ka sarako ale cogoya o yɛrɛ kɔni tɛmɛnen kɔfɛ ani fɛn min yɛrɛ kɔni u ka contrat ye ani u ka chef de département unu o yɛrɛ kɔni tɛ ka bɛn baara ale yɛrɛ kɔni na tuguni o tɛmɛnen kɔfɛ o y'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye prime ko ye k'a ni contrat ko o yɛrɛ kɔni kuma cayalen don ko o yɛrɛ de kɔni bɛ k'u bila ka taa grève la. An bɛ taa kɔkan kibaru la farikolo ɲɛnajɛ ale ye kunnafoniyaw kɔnɔna na an bɛ taa Cameroun ale yɛrɛ kɔni ka cikɛla min bɛ yen nɔ ni a bɛ wele ko Francis Gano a yirala k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni ka ɲɔgɔndan dɔ kɛnɛ kan ko ale yɛrɛ kɔni bɔla k'a yɛrɛ n'a feera ko o yɛrɛ kɔni ci min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni a yirala k'a fɔ ko a yɛrɛ kɔni u ka ceinture fangama dɔ ka ale récupérer wa yira k'a fɔ k'a kɛlen kɔ ka ceinture fangama in ka ale yɛrɛ kɔni récupérer ko a yɛrɛ kɔni bɔla ka a dédier a den cɛman na den min ni o yɛrɛ kɔni banna an bɛ Ala deli Ala ka badanɛma di ani alisilamɛ su bɛɛ lajɛlen na. Kunnafoni kuncɛ la an bɛ taa Libi ale panafricain kɔrɔba min bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔba min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Muammar Gaddafi a yirala k'a fɔ daba ma se o yɛrɛ kɔni ka wele sela ale ma ka sababuya kɛ u yɛrɛ kɔni bɔla ka binganni wale ko o yɛrɛ kɔni ta k'ale sɛgɛrɛ fɔ a ka so kɛrɛnkɛrɛnnenya la a fadugu o yɛrɛ kɔni na Siri ale jamana kɔnɔna na octobre kalo tile 20 san 2011 na a yirala k'a fɔ a yɛrɛ kɔni banni kunu kari octobre kalo tile 24 o yɛrɛ kɔni tun bɛ bɛn a san 9 o yɛrɛ kɔni ma o hukumu de kɔnɔna la fɛn min yɛrɛ kɔni a yɛrɛ kɔni ye ɲumanba minnu yɛrɛ kɔni kɛ ka tɛmɛ maa caman o yɛrɛ kɔni bɔla ka foli bila kɛ ka ɲɛsin nin jamana ɲɛmɔgɔ in ma a ka bonya ni wale olu la an bɛ Ala deli badanɛma Ala ko o di a ma. Ni ne kun bɛ dasigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli b'an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan an minnu b'an su ani tile an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen aw k'an bɛɛ sini ni Ala man ka jɔnya na.